Dunia seleke nani ka keleyaton ye weleweleda kɛ ko ka dɛmɛ kɛ mun nafolo bɛ taa fo $51 miliyari ani tɔrɔmɔɲɔ 5 la ka sababuya kɛ Ukraine kɛlɛko ye. Espagne minɛn dɔ ni fodon kun b'ale kɔnɔna la ni ale kun cilen don ka sardasiw ka minisiri ma. Margarita Robles sera minisiri ka baarayɔrɔ la. Chine jamana la u ka yɔrɔ minnu bɛ ni sifilɛli bɛ kɛ Hezu Ganzu mara la ni mɔgɔw caman tun bɛ taa yen. Alamisadon a yirala ko mɔgɔ si kun tɛ gouvernement kɛlen ka murankɛɲɛ gɛrɛntɛn lawaleyali k'o fɛgɛya dɔɔni. Rusi jamana la Kremlin ye kɔnni kɛ farajɛ jamana olu ka keleya tɔn ka ko ka kubeda dɔ sigi yaasa ka kirili kɛ ni juguyawale minnu kɛra Ukraine. République démocratique du Congo kɛlɛ jugumanbaw kɔni bɛ kan ka kɛ hali bi maramafɛn jugu la jamana ka finitigilakaw ani marifatigiw jɛkulu M23 ni ɲɔgɔn cɛ Kirima dugu la.